Yalla. Ahmed. Maman. Mais. Ça va? Ko ça va? Oui. Ya bana so. Ahmed, mungera. Bonsoir, maman. Hein? Bonsoir. Ay. Ni abane so. Ye muntaka ni siya. Ha? Oui. Ye leçon ta? Ah, il y a des sons. O tiga kay taka ne kana fa. Ne ro ma fa tiro film. O michi. Ne mo me un téléphone na mina. Tiro reke kwa tiri jando le bambolo na so mse téléphone so. Oui. Il y a leçon ta folo. Ni kala leçon ta la. Mes téléphones abi dima. Ahmed ne tika foyi ni fere. Examen. Ha? Bara yala doro. Al ni ko ne ya téléphone changer Ahmed ne ba changer ka dima. Téléphone ta. Nta dima wala. Abdallah mi mbulu sokona ta di. Ahmed. Nta di. Mume. Téléphone ta te di. Wuli ka taga be ka tika leçon ta. On ne tiro ke. Taga bon kere fe. Wuli ka ba. Te téléphone ite kalanya ko téléphone. Na fere yana ko ne be téléphone ni me be dala. On poli dali. Ouais, c'est bien. Salam alaikum ma. Walaikum salam nanu. Ça va? Ça va. Baasi t'i la kɔni? Baasi tɛ. I yɛrɛ dun? n bɛ Ala fo. Fari lafiya la bi kosɛbɛ. Alhamdulillah n bɛ Ala fo. Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye. Amina yarabi. Ala k'a ban pewu. Ami. A sini fisaya ni Amina. Aa. Ala k'o duwawu minɛ. Amina. Baasi t'i la kɔni? Baasi tɛ n na. Ok. Dɔ di. N ye den dɔ ka kuma f'i ye. Awɔ n hakili b'a la. Voilà donc a ko n ma k'a ye n ka baara ko ɲɛfɔ a fa ye quoi. Awɔ. Donc k'a fa ko k'a bɛ fɛ ka n ye. Awɔ. N nana labɛn n bɛ fɛ ka taa yen nɔ de. Alhamdulillah o tɛ baasi ye. Awɔ. Ala k'a ɲa ka d'an ma. Ami ami. N'an hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ. N'Ala sɔnna. Inshallah. Ka duwawu kɛ dɛ a ka se N'Ala ka sɔnna ɲɛnabɔ. ma n bɛ duwawu la. D'accord. N'Ala sɔnna a bɛ ɲa. Ala ka tile nɔgɔya. Amina. Ka laɲiniw bɛɛ sabati. Ami ami. Garijɛgɛ ɲuman di. Amina. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Ami ami. Awɔ. M'a ɲɛnabɔ ka na. N'Ala sɔnna Ala ka tile nɔgɔya. Ala k'an ka baara ko in ɲɛnabɔ sinon a kɛra baara ye koyi mais n'Ala sɔnna a ma a bɛ ɲa inshallah. Non, ma sɛgɛn kosɛbɛ an delilen don nin na. I fa dun? Ale de kumala yen. D'accord. Wa ni a sera ka ɲɛnabɔ a bɛ diya n ye dɛ. Voilà, il dit j'ai wari bɛɛ ka se ka A sɔrɔ sera ka kɛ ten tɔ. d'ici le 25. Est-ce que tu as compris? Sinon i ka jouer ni position. Voilà, je confiance à toi. Parce que i bɛ tile dɔrɔn de bila n ka affaire ɲɛ ma Amadu. I jija cogo bɛɛ la Amadu. I y'a faamuya? Non, non, ne l'écoute pas. Non, non, n ka wari dɔrɔn. An ko wari dɔrɔn. Est-ce que i y'a faamuya? Voilà, donc. K'an bɛ fɔlɔ. Nin ye mun ye? E m'a fɔ ko ne ka na nin tɛ. Ne ma kangari da ɲɛna. Et quoi? N ye kangari da ye, n'est-ce pas? Pourquoi e tɛ kuma mɛn? Mɔgɔ bi kuma fɔ ɲɛna chaque fois, ne ko kuma bɛ e tulo o t'a la de wa? Hein? Ne ma kangari da ɲɛna cɛ nɔfɛ yala la. Que ça soit la première et la dernière fois. I bɛ boli boli la les voyous nɔfɛ, les vagabonds comme ça là. Et petit, toi les voyous là. Tu es là pourquoi? Pourquoi tu es là dans mon salon? A ko k'e I bɛ ne denmuso nɔfɛ yan mun na? Ne tɛ kuma i ka kuma dɛ. Wuli ka bɔ yan. Bɔ yan. Quittez dans mon salon. Les vagabonds là. Regarde-moi ces salauds là. Et quoi? Ma fille, pour ton part, ni ka k'a fɔlɔ n'a laban, n tɛ fɛ ka fɛn min k'i ɲɛna tuguni. Nin y'o de ye. Mais pourquoi yɛrɛ de m'a fɔ ko ne k'a wele ka na? Ne ka sira t'o la. N tɛ fɛ k'a ye tuguni, c'est fini.
Est-ce que tu m'attends? I po yɛrɛ de y'a fɔ ko ne ka wele ka na. Ne nana n terikɛ ka kuma f'i ɲɛ ko ne ka wele ka na k'i b'a dɛmɛ a ka kow la. I ka batterie cɛ ka na bila n ka so kɔnɔ ka n ka so kɔnɔna lafa des voyous petit yɛrɛ kunkolo lajɛ. Nano, nana. Agara to godi. Manyene bore. Muna? Bore woni tara. Deni fanye dala ni atoro. Ashina hatiga fambenya na nege mbo afino. To godi. Ni ta do afi. Ne more fam. Kwa le go cheka na na dimso no be sono. O manyane gata deni ma fa kebe na. Aku kaya fa kalere ne wole telephone na ne ta. Namo ko fam. Menyane ga do en den ma do nyogon fe. Ni den yere beri do na nyogon fe. Ale yere de tarne bisin lo wa salon. Ame boru la doro a fashina ga don tinto. Aywa, na famya. Nala sonama abe nogoya. Anga here be fen na o te ta kanto. Kana dimo la yana. Ayi, kana nye ni yere. Adama den kana perese here no fe niga here ma se ateke. Anga here fen na obuna soro sogono yano. Nala sonama. Kana dusuga ko kiba nye ni. Ibe soro anga here de tal. Anga here fen na oban soro suya. Yame. Kana dimo la. Ta dumni. Kana dimi yame. Ni kaya ni kamanda gantuguni. Ne redungu so jara bisa. Me akera kungu kuna ne ta do ala ba do nala sona ma anga here be fen na. Sababu fen be bara ko ino ko ala ka bara no ko suna akera bara ere. Ça va? Ok. Em join nan. Abemi? Mulai ba mani bla? Ati so ngane bla. Ajuru ko. Alu dunia afa ngi yana film na umna tabiyo.
ne ba de nana sisan quoi ale ka farito donc o ye mɔmuso de bon n'i nana n'a bɛnna n'a a ka jinɛw ye taro jinɛ de b'a la wa min b'a la n t'a dɔn a kana na koroke ya min cɛmanya min basi kɔni t'i la k'o bɛ ka ɲi basi t'i ba la ok taa ji cɛ k'i sen kɔnɔ ka na cɛ mama kana na ni sɔrɔ an koyi Nanu, isigilen bɛ yan tuguni telefɔni digidigi la. Ne kɔni ka nin telefɔni digidigi ko in kɛra baara ye. Ayi mama, a bɛ mɔgɔ ɲɛnajɛ ne tɛ bɔ ka taa yɔrɔ la. An tɛ baasi ye. Baasi t'i la kɔni. Ko ni kɔngɔ t'i la dɛ, dumuni mɔna n bɛna taa bɔ sisan yɛrɛ. A mɔna? Awɔ. A bɔ ka taa. I hakili to telefɔni na, n bɛ dumuni bɔ ka na sisan. An bɛ dumuni kɛ, n b'a dɔn kɔngɔ b'i la. Ni mama. Ahmed, est-ce qu'il me ça maman? Agora tudo. Wale, yɛrɛ de farimani na fɔlɔ. E m'a fɔ k'i bɛna t'i da dɔn na mama. Ne kun dalen don koyi, n ma se ka sunɔgɔ de, o de y'a to n nana n sigi salon na. Taara jigin k'i yɛrɛ lafiya sa. Ye, an bɛ nettoyer n bɛ n yɛrɛ lafiya, kana n kunkolo chauffer sa. Ala kama. I tɛnta de bɛ ka gosi. Ahmed, mun bɛ yen? Mama bɛ ka k'i mun yɛrɛ? N'i y'an to yen. yɛrɛ de kama. Ayi, kana kɛ kama n to yen. Mama yɛrɛ. E ko jumɛn? E mun fɛ ka segin ka tan? E fa de don. Nanu, dumuni nana. Ni foto ye min ye. Ko nin bɛ mun ye ne kun wa? Nin ye e fa de ye. Mama? Ayi, nin tɛ ne fa ye. E fa de don kɛ Nanu. Mama, n tɛ se ka ye ne fa ye sa. Munna? Nin cɛ in ye lajabali mun da ne kan mama. O tɛ se ka kɛ sa. Donc ne mana f'i ye n ko dɔ ye ne gɛn ka bɔ a ka so wa? Awɔ. Mama ko nin ne don. Ayi, mun b'o kɛ ne ye? Mama walayi nin ne don, ne tɛ ɲinɛ nin kɔ koyi. Nin ye kuma sugu dɔ fɔ ne ma. Nin ye e fa de ye. E fa sara depuis i ka dɔgɔ. I fa kun taara tunga na de. Wagati kɛra u nana fɔ ne ye k'a sara. Depuis e ka dɔgɔ. Mama ma sa. Sɛbɛ la. Mama k'a ma sa sa, n ko ne taara a fɛ yen. Nanu hakili sigi, mɔgɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Ayi o tɛ. Nin sara depuis kuma jumɛn? Depuis e ka dɔgɔ. Sisan de e bɛna fɔ ne ye k'i fa bɛ yen nɔ. Mama. Adamadenw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ, i hakili sigi. Mama ale yɛrɛ don, n'i ma da la, i labɛn an ka taa a fɛ yen ba. N bɛ taa yir'i la. N'Ala sɔnna, jɔ n ka fini don ka na an ka taa. Sinon o tɛ se ka kɛ. Mama nin tɛ se ka kɛ ne fa ye dɛ. Ayi, ne fa tɛ se ka kɛ. Jɔ an ka taa n yɛrɛ. Ahmed, a bɛ ka mun fɔ a bɛ ka cɛ ne fa. Ahmed, i yɔrɔ ta ka lajɛ. Den ka den sɔrɔ depuis quand? Mama hali tɛ na mɛn. Kɛlɛ bɛ e bɛna mun de fɔ ne ɲɛna? Han? Ji in di yan, n ka filen di yan. Ahmed, e bɔ. Mama min mɔden de don, denmisɛnnin de don. O fila fɔ ɲɛna bilen. Ayi mama. E sigi ka kɛnɛ. A lajɛ k'a taara o sen kan comme ça o trois. Ahmed, o ma fɔ de b'e la. Depuis kuma jumɛn? Bɔ n ka so kɔnɔ. Bɔ, taga bɛ yan. Wuli ka taga bila. E ta, mais e ta ye réglé. E bɛna sɔrɔ n y'i ka minɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. E bɛ taga bɔ yan sa parce que e tɛna n'e faga o. He, na yan. Ji minɛ ka taga n'a ye. E tɛna n'e faga walayi. I jɔba ni n ka tulu ninnu kɔ. Ne bɛ taa denni ka so yɛrɛ ɲɛ ɲɛ dɔn. Bem, Rafael.
nin to ta ko nin ye n tɔgɔya de i bɛ taa sɔrɔ a fari sɛgɛlen don bi kana nin kɛ basi y'a ma an ka taa n ka ci di Oui, André. Bonsoir. Oui, bonsoir. Marie. Hey! Nti se ka kɛ cɛ ye. Bajene. O kuma e ma sa de. Ne tɛ se ka daminɛ. E ka mɔgɔw ye ne labila k'e sara k'e fotow bɛɛ yira ne na k'e sara. Ja e ma sa. Ne tɛ se ka daminɛ. Ne ye Bajene. Ne de do kɛ. Sumare. Ne ma sa. Den min dara musaka ma tɛ sa bamana kɔnɔ. A tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Donc a fɔra e ɲɛna ko ne de sara. I somɔgɔw ye ne labila ne ni n den labila i taara ka den fitinin min to ne bolo o de ye ne ye i somɔgɔw ye ne labila k'i sara an bɛ so min kɔnɔ juru yɛlɛnna na an tora yala yala de la Bamakɔ finalement fo ne kɔrɔkɛ ye yɔrɔ dɔ ɲini sisan nɔ k'an bila yen an b'o yen nɔ de sisan ne ni den fila de bɛ so in kɔnɔ an bɛ maɲumako sugu bɛɛ la yen a ko n ma sisan k'a terimuso dɔ ko k'a bɛna fɔ a fa ye k'o ka baara ɲini ka d'a ma ne yɛrɛ kun nisɔndiyara kosɛbɛ n ko olu bɛ diya n ye u bɛ nɔgɔya an ma pour que an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a diminen taara so k'o fa y'a gɛn ne ko Ala ye mun kɛ o de ka ɲi i bɛ sɔrɔ nin de kan ka kɛ nin wagati don ka ca Ala bolo dɛ i taara k'a to cogo min na a tɛ to tuguni kɔrɔyara i ɲɛ t'a la. Bajene. Ne ka histoire a ka jan dɛ. Wa minnu y'a f'i ɲɛna ko n sara u ma fili kosɛbɛ dɛ parce que n sara ka bɔ. Ne ye gɛlɛya mun sɔrɔ sira in kan hali a lakalili man di n ka aventure a ma nɔgɔya i bɛ gɛlɛya min dɔn Jɛnɛba a gɛlɛyara ka tɛmɛ o de kan ne ye fɛn sugu bɛɛ ye ɲɛ la o de la hali adamaden man di ne ye tuguni ne ye fɛn sugu bɛɛ ye sɛgɛn tɛ sɛgɛn tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye ɲani kɔni tɛ. An dun fɛnɛ ɲaninen kɔ yan an ye gɛlɛya caman caman de k'e kɔ yan barisa i somɔgɔw y'anw nabila de k'i sara ne ni n den hali u ma miiri ko e den bɛ ne bolo ka ne ni n den nabila fo bi an b'o sigi de la ne ni n den bɛ maɲumako fila bɛɛ la sugu bɛɛ la an ka so kɔnɔ an fila. Ne dun nalen ne ye fɛnɛ sababɔ min dɛ n y'a da tulu la k'a da jaba la ɲɛ ma da a ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a ko la n mana taga fan o fan ko Jɛnɛba ko tɛ ɲɛ sɔrɔ a la hali mun yɛrɛ ye n tɔgɔ kɛ n ye o ɲininka ka di o ma se ka kan jɔ foyi fɔ yan parce que o ye ne labila de a bɔra yen a taara yɔrɔ wɛrɛ la bon n ye n terikɛ fana bila ka recherche kɛ partout juru yɛlɛnna na e taara k'an tɔɔrɔ min juru yɛlɛnna na yen nɔ an tora yala yalaw la ne fanga nana dɛsɛ den tɛ baara la ne kɔrɔkɛ yɛrɛ de ye yɔrɔ dɔ d'an ma sisan an bɛ k'an débrouiller Ala ka n'an tunu ɲɔgɔn na e bɛ yan i fa de ye ne bɛ yan mɛnna a ma mɛn a tɛ wagati jan bɔ n kɔrɔkɛ y'an bila yen. Mon petit prince ne tun b'a fɔ ne ma waati bɛɛ n ko petit prince a bɛnna ni tagali ye. Gɛlɛya kɔni a ma nɔgɔn dɛ gɛlɛya de y'an tunu ɲɔgɔn na. Donc Pɛnɛ ye ne dɔgɔnin de ye quoi.
Wa me kuma ke. Petit prince. Mais go on. Ni dia kira cogo. Non, Ni deli ka kuma f'i ye ko nin de don. I ko i bɛna mun furu ka tɛmɛ ala ta kan ala bɛ mun na o tɛ tiɲɛ o ala de y'a kɛ ka furu kana don aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que a ye joli kelen ye o de la ala y'a ko munumunu fo ka se niveau la Ne bolo tun bɛna yen kala ye. n'ala sɔnna ala bɛ ko ko la o tɛ tiɲɛ. A bɛ na ne fɛ yan don min na a y'a sɔrɔ n ka affaire dɔ de ɲagaminen don. Bon ne bɔra gɛlɛya min na ne ye sɛgɛn min ye ɲɛ la n tɛ se ka kulonkɛ wariko la. Bon n ka wari de tun bɛna tiɲɛ combien de millions a tun bɛna perdu a nana ka bɛn n'o don n ma taa n yɛrɛ d'a ma n m'a dɔn yɛrɛ n ma miiri k'a fɔ ko n ye denmuso bila ka mun wele ko ale yɛrɛ de n y'a gɛn yɛrɛ de n y'a wulu gɛn ka bɔ n ka so mais petit prince je dois m'excuser. Non, pas tɛ foyi faamu. tɛ foyi ye. i b'a la den ya fama yɛrɛ de a tun t'a dɔn. Ba jɛnɛ. ɲana sa. Bisimila i ka so. Nouvelle fosi tɛ an b'aw kɛrɛfɛ plan fosi tɛ yen nɔ o kɛra yɛrɛ de basi tɛ yen i b'a dɔn kɛ bɔ ne kun nana ko n bɛna kuma dɔ de ɲɛfɔ ne na i b'a dɔn kɛ ne kun b'e ka wariw minɛni kɛ k'e ka fɛn o fɛn minɛ ne kun bɛ taa n'a ye ka taa di mɔgɔ dɔ ma parce que la ne kun b'o tigi de fɛ mais sisan bi ne de nana dɔn k'a fɔ k'o ye ne kɔrɔkɛ ye i y'a ye o ye ne kɔrɔkɛ ye an bɛ fa la mais an tɛ ba la tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni segira ka na i ka yafa ne ma yɛrɛ de ala kama yafa dɔrɔn tɛ dɛ n'a sɔrɔ an bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma. a ka gɛlɛn ne ka yafa ma nin posɔn ne la dɛ. n b'i deli sisan. a ma nɔgɔn yɛrɛ. ala kama n e tɛ tiɲɛni fosi min k'a don ne la. kunna ala ni kira de b'a dɔn a kɛra ala ɲɛna e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama a ma dogo i yɛrɛ la. o ye tiɲɛ mais n b'i deli hali sisan yafa ne ma ko n b'i fɛ de. a tɛna n ka yafa ma nɔgɔn cogo min na a ma nɔgɔn. ne b'i fɛ de sa bɔ ala de i ka yafa ma yɛrɛ de n jo fosi t'a la. i tɛna segin ɲɔgɔn na wɛrɛ la. fo ka dugukolo meleke ne tɛ segin a kan tuguni.